foli ani tanu ni waleɲumandɔ ka kɛrɛnkɛrɛn ka di zikiri pilisi filɛbaga cɛman musoman denmisɛn ani makɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka fɔ aw ye aw danse aw bisimila ka émission mandi ka yiri kɛnɛ kɛnɛya kɛnɛ mɔgɔ dilan kɛnɛ émission min ka balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sila Gawlo Njayi ni professeur bi jɛ a kɛ ɲɔgɔn fɛ professeur Makan Sise n'Ala sɔnna Morikɛ salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ni an sigilen an ka yiri kɛnɛ émission kan kosɛbɛ ni émission min tuma sera bɛɛ b'i ka ci bila k'i sigi k'a kɔnɔ a nafaw kama ni an sigilen alhamdulillah Sila n b'i fɔ k'i waleɲumandɔ kɔfɛ an bɛ zikiri pilisi kanubaga bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnama Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ kɔfɛ an b'an ka promoteur yɛrɛ fana fo kɔfɛ Sila an bɛ bi jiri kɔnɔ alhamdulillah n'Ala sɔnna jiri ye fɛn dɔ ye a nafa tɛ se ka fɔ ka ban surtout farafinna yan adamadenya yɛrɛ sinsinna dɔ ye jiri fɛn o fɛn bɛ yen ni jiri tɛ yen ɲɛnamaya tɛ yen ni jiri tɛ yen mɔgɔ dilan tɛ yen siga t'a la mori mago bɛ jiri la i kɛra somaya mago bɛ jiri la i kɛra jinɛtigi mago bɛ jiri la i mana kɛ baro hali pharmacien mago bɛ jiri la siga t'a la hali furakisɛ kelen kelen minnu bɛ yen n'an b'a don jiri don an bɛ yiriden minnu don jiri don donc jiri bɛ kɛnɛya kɛ jiri bɛ furakɛli kɛ wa jiri bɛ mago dilan kɛ siga t'a la hukumu kɔnɔna na bi an ye jiri dɔ ta kosɛbɛ an bɛ fɛ i ka kuma o kan ye spécialement parce que bamananw ko ten n'i bɛ fɛn ɲininkali kɛ mɔgɔ la a kɛ mɔgɔ la min b'a ɲɛdɔn min y'a kalan n'a y'a sidɔn e de ye jiri kalan e de y'a sidɔn n'a ɲininkali k'e la ni e ye min fɔ an ye o ye wulibali ye yiri bɛ b'an bolo bi an kɔni caman b'a ye mais i t'a dɔn i t'a nafaw dɔn e de bɛ se k'a nafaw fɔ an ye sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya yiri bɛ sɔrɔ anw fɛ yan an b'a wele ko sana a bɛ se ka kɛ wele cogo wɛrɛ b'a la mɔgɔ wɛrɛ fɛ mais anw fɛ an b'a wele ko sana sana ladɔn Morikɛ garisɛgɛ wusulan don a bɛ se ka wari se maa ma wa Sila sana ladɔn n'i y'a fɔ muru ɲɛna wari don n'i y'a fɔ laturu dalaw ɲɛna wari don n'i y'a fɔ jinɛtigiw ɲɛna wari don wa n'i y'a fɔ minnu tɛ fɛn wɛrɛ dɔn jiri dɔn kɔ u b'a f'i ye ko wari de don Allahu akbar sana ladɔn i m'a y'a sɔrɔ man di Sila i da magara wusulan qualité min na sana kelen pe dɔn sana kelen pe o jiri damadɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ sana jula songalani foloko falaka mangoro ayi ani mande sunsun b'a wele ko dagani ni jiri damadɔni kelen kelen bɛɛ ye garijɛgɛ jiri a kelen kelen bɛɛ bɛ nafolo di ma Allahu akbar sana kelen pe ni maa o maa ye sana dɔ i bɛ balo fo ka t'i sa i tɛ gulo dan fɛn na garijɛgɛ kɔti tigɛ fo ka taa diɲɛ wuli sɔrɔ kɔti jɔ tigɛ fo ka taa diɲɛ wuli sana de b'a kɛ bon kɛrɛnkɛrɛnnama i da magara a wusulan mun na i da magara belebeleba dɔ la siga t'a la o wusulan in ne professeur de wusulan in dilan ka bɛn kalo mana jɔ alamisa fɔlɔ a bɛ dilan ni dunukɔrɔ jɛman turu 100 de sana in karido bɛ sana na bɔcogo bɛ sana na sana tɛ bɔ kunfɛ ni sana ladɔn n'an y'a dɔn k'a fɔ ni sana ladɔn ni sana ladɔn ne ni mɔgɔ jɔra wusulan in dilanni kan kungo kɔnɔ solonin dɔ bɛ yen kisɛ man ca siga t'a la kungo kɔnɔ solonin dɔ bɛ yen n mago bɛ jɔ o solonin hakɛ damadɔ na Allahu akbar ni wusulan in yɛrɛ kɛfiya to a dilan cogo dɔn di maaw k'a faamu parce que i bɛ fɛn o fɛn di maa ma a fɔ maaw k'a dɔn cɛ in ye fɛn in ta yɔrɔ jumɛn a bɔra yɔrɔ jumɛn wusulan bɛ n bolo ko tɛ wusulan in taara yɔrɔ jumɛn a bɔra yɔrɔ jumɛn a bɛ baara ni kungo kɔnɔ solonin dɔ di Allahu akbar wusulan in bɛ baara ni kungo kɔnɔ solonin dɔ di kungo kɔnɔ solonin dɔ a qualité dɔ a qualité dɔ Allahu akbar o jala o den hakɛ dɔ bɛ ɲini hali o solonin dɔrɔn n'i y'o hali o solonin gansan n'i taara k'o jalan dɔɔni sɔrɔ ka to ka dɔɔni kɛ tasuma kunna dɔrɔn k'i bolo yanga kunna n'i bɔra ni nafolo bɛ segin so kɔnɔ Allahu akbar o solonin kɔni Allahu akbar o solonin jalan an b'o qualité damadɔ ɲini kalo mana jɔ ni kalo jɔra alamisa fɔlɔ an bɛ sana ladɔn ɲini kungo kɔnɔ n'an y'a dɔn sana ladɔn bɛ yan sana ladɔn bɛ yan sana ladɔn bɛ yan ni sini ye alamisa ye araba bi ye araba su ye an bɛ fɛn dɔw ta an bɛ woro jɛman dɔw ta an bolo ani dɔrɔmɛ 1 gelo bɛ jiri la sa siga t'a la ni cɛw cɛ a f'i ko jiri bɛ bɔ ten ka sɔrɔ sɛgɛrɛ t'a la a t'a ɲɛdɔn siga t'a la n'i taara sana ladɔn in na dɔrɔmɛ 1 kan dɔ bɛ fɔ o la o bɛ bila sana in ɲani ka ladɔn kari o bɛ bila jiri lili kɔrɔɲan fan fɛ woro jɛman o ye marasa woro de ye o kelen kan dɔ bɛ fɔ o la o bɛ bila jiri in tilebiyan fan fɛ i bɛ sɔrɔ ka jiri munumunu ni kilisi dɔ ye n'i ye cɛ ye n'i bɛna dalu in bɔ i b'a munumunu ni kilisi ye siɲɛ 3 ni muso don siɲɛ 4 n'i y'a kɛ ka ban n'i kala i bɛ yɛrɛ i b'i ka sala ladɔn i b'a kari Allahu akbar e ye tiɲɛ dɔ ye
n'a ye sana ladon ye an mago b'a hakɛ mun na an b'a damadɔni ɲini o hakɛ la n'an tilala an bɛ taa dununkɔrɔ jama turu 100 ɲini n'an ye dununkɔrɔ jama turu 100 sɔrɔ n'an mago b'ale den damadɔni fana parce que n'an bɛna wusula in dilan k'a caya an b'a damadɔni ɲini dununkɔrɔ jama turu 100 n'an y'a ɲini an b'a fa n'an y'a fa an b'a kɔnɔ fara k'a cici k'a kɔnɔ fara ka nugu minnu b'a kɔnɔ k'olu bɔ a la ka taa n'a ye dingɛso sanfɛ k'a labiri dingɛso kan taa ni tiɲɛ dɔ ye Allahu akbar n'an y'a biri dingɛso kan ni dugu jɛra i bɛ taa sɔrɔ dingɛdenw bɛ don a fan bɛɛ la ni dingɛdenw donna a fan bɛɛ la farakanfɛn dɔ bɛ yen a y'an t'o fɔ sinon n'i y'a sɛgɛrɛ bɛ fɔ wusula o tɛ wusula dalu yɛrɛ sɛgɛ t'a la o y'a bɛɛ dilen farakanfɛn dɔ bɛ yen olu bɛ ɲini k'olu fara kan parfɛn dɔ bɛ yen o parfum gansa hali ni mori ye nafolo nasi di ma n'u y'o parfum f'i ye maa o maa bɛ parfum yɛrɛ dɔn n'o fitinin o dɔnni yɔrɔ o k'i ka nasi la dɔrɔn hali o parfum gansa parce que mɔgɔ bɛ parfum minnu bɛ muru da parfum dɔw ye jiri de ye Allahu sɛgɛrɛ dɔw b'a parfum dɔw kulo b'a la parfum dɔw bɛ dilan ni fɛn dɔ ye dalu don jiri dɔw don parfum dɔw bɛ dilan ni fɛn dɔw ye parfum kelen don parfum dɔ de bɛ yen o de bɛ k'a la parfum yɛrɛ da ka ca parfum dɔnnaw b'a dɔn nka an t'a fɔ an t'an da mɔgɔ la réseau sanfɛ o dɔɔni bɛ k'a la sila wusula in dilannen don k'a ban bolo ok pour que i ka da la ko wusula in ka ɲi e yɛrɛ ka da la fɔlɔ ko wusula in ye wulibali ye sila n'i y'a dɔɔni ta sisan i mago bɛ wari dɔ la mɔgɔ dɔ bolo sisan kalamani dɔ la wusula in ta i k'a tigi a tigi tɔgɔ fɔ dɔrɔn i ka wusula in dɔɔni kɛ t'a kunna i k'a tila wusula téléphone ta sa i k'a wele wari ko tɛ bila sini na Allahu akbar o ye preuve kelen a filanan n'i ye commerçant n'a sɔrɔ ni i ka juru bɛ mɔgɔ la n'i wusula in sɔrɔ kana maa si kan i ka juru la wusula in dɔɔni ta dɔrɔn i k'a dɔɔni kɛ tasuma kunna n'a dɔɔni wulila sisan jurumantigiw fɔlɔ de bɛ kɔn k'i wele karisa e kun ka wari dɔ juru kun bɛ nin na dɛ karisa e ka wari dɔ juru kun bɛ na hali kɔsa na ivoirien dɔ ye n wele a ko k'ale wusula ye wusɔ ale kun ka wari dɔ kun bɛ dɔ la a ye diɲɛ ko bɛɛ k'a nɔfɛ a ma sɔn a ma sɔn ale wusula wusu don min na k'ale taara k'ale wele de ka na ko karisa ko awɔ k'e cɛ k'e ka wari min kun bɛ na ko kɔngɔ dɛ k'ale yɛrɛ jatigɛ k'ale y'a dɔn ko wusula don o ye kelen sila n'i ye nafolo sɔrɔ n bolola wari ba tɛ sigi wari mana na a bɛ yɛrɛkɛ non n'i ye wusula in wusu ka ban baara banna n'i ye wusula in wusu ni ne ye nafolo sɔrɔ a t'i mara wari tiɲɛ kasara bɛ bɔ yen parce que o de bɛ ka maa caman permettre n'i tɛ ka se ka nafolo n'i tɛ nafolotigiya kɛ parce que e bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ n'o bɛ yɛrɛkɛ i mago sara o ye kelen sila i bɛ taa sɔrɔ ka mɔgɔ garijɛgɛ waati bɛɛ a bolo bɛ wari ko affaire la waati bɛɛ sɔrɔ bɛ yen wusula in de b'a kɛ ne yɛrɛ min ye mɔrɔkɛ ye n kɛrɛfɛ i kɛrɛfɛ yan ne ye n ka kolojanw zikuru sɔgɔmada fɛ ka n ka dagaw ko sɔgɔmada fɛ cɛ ne tɛ arasire fɔlɔ dɛ ayi professeur ma arasire hali bi arasire de fɛn dɔ b'a jɛ maa mun hakili latigɛra a fɔ ko n di bi bɔ k'a bi ni girima dɔ ma jigin n kɔnɔ fo n ka wusula in dɔɔni ɲini a ye ne wusula bɛra sa a kama de a bɛ n bolo de ko belebeleba yɛrɛ n ta in kama dugu mana jɛ maa dɔɔni da maa kɛ ta kunna a dɔw la i ti tila appel dɔ bɛ jigin i kunna o ye giriman dɔ ye sila mɔgɔ dɔ ye layidu ta n ye k'a bɛna nafolo di yan wari dɔ di yan wariko layidu bɛ nin dɔ tiɲɛ a ma bɔ a sira fɛ wusula ta i k'a tɔgɔ fɔ dɔrɔn i k'a dɔɔni kɛ ta kunna k'i bolo yan a kɔnɔ ne bɛ fɛ ka projet dɔ daminɛ san bɛɛ est ce que ne ye wari dɔ a la a bɛ ɲɛ waati ɲa wusula ta i ka projet dayɛlɛ kana jɔ bitigi bɛ n bolo n bɛ taa sini n bɛ taa minɛnw ta ka na n tɛ ka marché wusula ta i ka wusu bon ne yɛrɛ bɛ tunga la n bɛ kɔfɛ vraiment ça va pas n ti baara la cogoya tɛ yen balimaw jigi da mɛ ka wusulan dɔ ta i k'a kɛ takuma i k'i wusu a kunna dɔ b'i kɔrɔ dɔ b'i kɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan n'ala sɔnna mali kɔnɔ mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ professeur Makan Sise ka nin wusulan kofɔlen in na n'o ye sana ladɔn wusula ye n'ala sɔnna ma numéro 1 pe ni morikɛ wele n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ e mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ e bɛ kan ka sɔrɔ cogo min na morikɛ bɛ n'o f'u ye n'ala sɔnna ma numéro bɛ ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e kan k'i ta sɔrɔ cogo min na n'ala sɔnna ma morikɛ bɛ na o f'i ye a ko to a b'o ta ni ɲɔgɔn da yen nɔ morikɛ nin bɛ dansigi bi émission na parce que i y'a fɔ ka ban émission kɔnɔ ko a dilannen bannen bɛ yen dɔgɔtɔrɔ mɔgɔw ka weleli kɛ donc ɲininkali wɛrɛ tɛ yen bilen i bɛ dugawu k'an ye a bɛ bi ta kun allahumma salli ala mawsufi bil karami wal judi sili subhana rabbuka rabbul izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala mursalin